Nisho Jabran Labo, Monobon fled to Malikona, Maliko, Folibo, Bella Jelin, Copala Jelin, Toscorola. Amanake, Jean to go, Dugudilla, Mumbon Lame, Dungudom, Piang, and Baranja, Ombolo Dungudu, Amba for Bella Jelinichi, or Repona Minambo Doma, Banana Dungu. No, what is silly, Amba for Bella Jelinki, if similar. Bietene. Me kalo kle mugani saba samba fla ani mugan fla kuna fana damne la samba damne na anga ministry misigle no anga kofa ko nyana bolima nale de Abdoulaye Jopi ka keni ale konte mena anga jabrani so ba sanfe no de ORT mi keren keren na nu yera koni kele no ka jemu kando sigi singa no be welo ko mali kurata sra o sinfe ale koni ayira ka fasa ko gela ko ba mimba anga jamana kono no yera de koni ambaru ka keni farafuna kele tomba no de seda lu kele no hanyangele mita ka anga jamana segere ko soni ko jamana dun kono don kun sigi ka fasa ko onyangilu koni bela jele mina wuli ka banga ko ba ku kon be bara la ko bara mi yera koni o koni mina jabi jelendi jamana kono do masoni mina mafa ko tare ko alsa ko alaka jabi nyumandu uma sananturanga jamana ka kuna fununa ka keni anga fintigla moko yere ka war ko mi yere kun glona keren na o wari yere de kon kun kan ke ka baraka mina sanga di anga fintigla moko manobe wilo ko equipment militaire o war ko yurku luta senfe anga krisoba ulu yere kon bora ka manda de depot da anga general basaba o general basaba mi no akoni la ka foko sega bina take sega mi na be ni ka donga fasa ka soro no u sen kon be ni wari tunu ko ina o general basaba yere ko yere koni mamba Musa Keita fogata se General Sumaila Bambama sabana ale yere de koni ye Mustafa Draboy mi yere no critique moko yere koni manda dani General Basaba en ka kubla kata onga ka subo mala sega bina take ka yini ka donga fasa na soro usem honi wartunu ko ina ube na soro no usem wonte onga fintigla moko kani wartunu ko ina al samito jamana kono kuna fununa irisila ko ka chekeda mimbe wele ko Uri house uluni onga ministry misigle no siraba kan kun yana bolma ulu yara kontume nyogon ila nyogon mi yara nu kon mena fere kesa ka onga teren ko kon blasinga ba hagira la ka fakuni chake dan yara kon ka barade kon ye baramna yara de kon be se teren ma fokata se teren gla ani teren ma ko kon be jo femsen na koni chake da ban yara kon ka bara benunu okoma mi nu no nga ministry kon ka nyagon ye sefe nu kon ye bolono blaseme ke bolono blaseme nu yara kon mena jaka barake wala sa onga teren ko kon be se ka damne to mina anga jamana kono al samito anga jamana kono hambal ma krechana ko kerenkana la uje kulumi yere no uyi protestant ulu kono farala nyon ha ka deli bake anga jamana ifranyo ka mire no yere oke karido anga nyon dala jerombe ulu ko stade omniso no tara franyo ka keni jedgela ko munu be kono be anga jamana kono kata deli ke wala sa o jama o gela ko be se ka wuli ka bo anga jamana kono to gamna na mi do ke ko ala ko ka bato bala jele mene anga kala so bambe nale be wolo ko hina ni bela jelen bale do nale yara do konu sigi yoro kumbe anga bamako suku chamachela era la ka fasa yoro kura konu njora sa o yoro kura mi yara ni o kalando yara konu mena yela mai nu o yoro kura konu be anga pankuru jigi yoro tasrala wera ka fakunu yoro kura ina sa ku yara konu konu ka kalan su tani shekin da kon wa ko mo ko kema woro ko bela jelen yara do konu place be yoro na ko mi yara de balon tantaron fokata se basket terom fokata se ina mo yara konu be barake so munu kono nambolu ko atelier de travail ko bala jelen be ni yorona ko ina okol do mo ko be jo fen fela sa ko bala jelen jolo no yoro kurana wala sa ina okol do lu be se ka lafia to ko amina anga fintigla mo ko sigile no 5e arrondissement no lu yara kon bora ka wule kam bla wule kam no kon bayra ka fasa ko me kalo kletan sabala ko muso do yara kon bonena ni na mir nu kon ni muso en kante ke kamta muso en fili la fia bugu dani ko dala ko do yara kon tara bo muso en kasa mire ko no kon bollana ka se anga l'hôpital sola l'hôpital mire kon ye gabre touré fintigla mo ko lu kon be ka ida ka fasa ko ni mo re de kon ka mo ko tunna ko ni mata ro do sa ku yara kon be se ka wuli ka se l'hôpital sola wala sa yara kon be ta flelike ka do nga foni no muso yere koni ka mogoy ko u koni be nyini ke u ka sigida la mogo bela jelen fe ni mogo yere koni be do kala mani ko ina ki yere koni ka wuli ka se fintigla mogo ma wala sa ikon mi se ka tanya foli ka fara fintigla mogo ka wala sa ni jahadi kura min koni kala no ka fanga soro on ga jamana kono abse ka dabla to ko amina al samito anga jamana kuna funiola sendika jakulu musigle no ortam kono no lube wele ko semte ortam mo olu kuma nyoko ndala jela bala ka kayeni ni kalo yere kono beleno barakalaw yere ka
nisɔndiya ma ni kalo yɛrɛ kɔni kɛrɛnkɛrɛn ni don kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ ni kalo in kɔnɔ ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya olu yɛrɛ kɔni y'u ka jɛkulu sigi minnu kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'u ka jɛkulu sigi kun de ye ka baarakɛyɔrɔ latanga ani ka baarakɛlaw ka hakɛ latanga minnu kɔni ni kunnafonidilaw kɔni tun bɛ ɲɔgɔn ye bila bi ɲɔgɔn ye ba min yɛrɛ n'u yɛrɛ kɔni kun ka jɛkulu in sigi kun fɔ olu nakun tɛ kɛlɛ ye wa kɛlɛ yɛrɛ kɔni to olu ka baara minnu kɔni b'a yira k'a fɔ sa ko hakilina kelen min yɛrɛ kɔni b'o la o de kɔni ye ka baarakɛyɔrɔ la ka hakɛ latanga fo ka taa se ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen taga minnu kɔni y'a ɲini k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni bɛna dîner de presse ba kɛ dîner de presse minnu ni kunnafonidilaw bɛna kari ɲɔgɔn na mɛ kalo tile 30 ORTM kuru yɛrɛ kɔnɔna na an ka caporal muso min n'ale bɛ wele ko Aisha Bari ala ka fasa ka ale kɔni bɔnɛna ni na min n'ale kɔni bɔnɛna ani la tɔgɔya ni tɔgɔya min yɛrɛ kɔni ma dɔn ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛ yɛrɛ ko kɔni bɛ a furucɛ la a furucɛ ni kɔni sera tɛgɛ da ka taa di anw ka finitigilamɔgɔ ma ko furucɛ in yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ finitigilamɔgɔ bolo tɔgɔya ni tɔgɔya min yɛrɛ kɔni ma dɔn o hukumu kɔnɔna na Aisha Bari ale somɔgɔ ko ale kɔni wele bila an ka jamana ɲɛmaa ma colonel Asimi Goita min yɛrɛ de kɔni k'u ka fura bɛɛ lajɛlen kɛ walasa tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka da ni cɛ in ka togoya min na k'olu denmuso yɛrɛ kɔni sara togoya min na tantɔ ko a ko yɛrɛ kɔni kana to ten min na an bɛ dugawu kɛ ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye an bɛ taa Gawo n'an sera Gawakaw ka moto taxi ni bolila olu fana ye kunnafoniya minnu y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni dɔ kɔni farali tajiw sɔngɔ kan k'olu yɛrɛ kɔni fana bɛna dɔ fara u ka bolimafɛnw sɔngɔ kan min ne b'a daminɛ 60 fo ka se 100 ma nka u kɔni y'a latigɛ k'a fɔ sa ko ni dɔ kɔni bɔra tajiw sɔngɔ la kuma o kuma ani wagati bɛɛ k'olu yɛrɛ kɔni fana bɛ dɔ bɔ u ka bolimafɛnw sɔngɔ la an bɛ taa Yoroso n'an sera Yoroso cakɛda min yɛrɛ kɔni sigilen don n'ale yɛrɛ de kɔni bɛ courant di Yorosokaw ma ale kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni taji yɛrɛ kɔni gɛlɛya ye k'olu yɛrɛ kɔni tɛna se ka courant di Yorosoka bɛɛ lajɛlen ma ko courant kɔni dili bɛna daminɛ wulafɛ ɲɛgɛn taɲɛ 18 fo ka taa se sufɛ ɲɛgɛn taɲɛ 1 ma min yɛrɛ n'u y'a kunnafoniya bɔ ka bin n'o kɔni ma bɛn Yorosoka denw ma an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita a y'a ka fasa ko ale yɛrɛ kɔni bɔra ka dɔ fara anw ka lasigiden minnu bɛ wele ko maire k'a kɔni bɔra ka kalo 6 fara olu ka baara kuntagala janya kan an taa kɔkan kibaru la an taa Burkina n'an sera Burkina kɛrɛnkɛrɛnnenya Burukinakaw ka dugu min bɛ wele ko Burazanga a y'a ka fasa k'olu ka finitigilamɔgɔ ni Bamaci mɔgɔw kɔni karila ɲɔgɔn na u ka kari ɲɔgɔn na senfɛ k'u kɔni sera ka taa kari Bamaci wale mɔgɔ 35 la ko nka ko Burkina finitigilamɔgɔ 5 ni bɔnɛna ko mɔgɔ 10 yɛrɛ kɔni fɛnɛ banana minnu y'a yɛrɛ ka fasa k'u ka ni kari ɲɔgɔn na senfɛ k'u kɔni sera ka Bamaci wale mɔgɔ ninnu ka mɔbili 2 minɛ la ko fo ka taa se marifa caman ma k'u sera k'u bɔsi ni Bamaci wale na an bɛ dugawu kɛ ko ni kɛlɛ jugu min bɛ farafinna kelenya fanfɛla la ko ala ka sɛbɛnya di an ma Bamaci wale mɔgɔ ninnu kan halisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa Guinéenw ka jamana ɲamakɔrɔ n'ale yɛrɛ de kɔni ye Alpha Condé a la ka fasa ko u ka ɲamakura min sigilen don k'a yɛrɛ kɔni y'a labilali kɛ labilali min yɛrɛ ni Alpha Condé yɛrɛ kɔni k'a ka taa jamana kɔ ka kɛ ka t'i yɛrɛ furakɛ bawo a bɛ wagati dama dama dɔn a yɛrɛ la ka fasa ko Alpha Condé k'ale yɛrɛ kɔni bɔlen don k'a bi bana bolo halisa n'an tora kɔkan kibaru la an bɛ taa Inde denmisɛnnin fitinin san 13 dɔ a yɛlɛla k'a fɔ ko Bamaci wale mɔgɔ 4 yɛrɛ kɔni taara bin ale kan minnu u binna ka n'a somɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a tɛgɛ minɛ ka taa n'a ye finitigilamɔgɔw fɛ walasa u kɔni bɛ se ka taa ni waleya jugu in fɔ finitigilamɔgɔw ye cogoya min na nka kabako ko dɔw yɛrɛ kɔni kɛra o yɔrɔ la bawo a yɛrɛla k'a fɔ k'u selen ye ko finitigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni dennin minɛ ka don n'a ye so dɔ kɔnɔ k'a kɛ komi si na ale yɛrɛ de kɔni bɛna taa dennin lakana min n'o fana kɔni taara bin dennin ka finitigilamɔgɔ yɛrɛ ka so kɔni nka kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi ko ta sera ka kari ni finitigilamɔgɔ in na ko o yɛrɛ kɔni bɛna kaso kɛ kaso min yɛrɛ n'a kɔni tɛna bɔ a la bilen ani mɔgɔ 3 tɔ minnu yɛrɛ bɛɛ binna a kan ko nɛgɛ sera ka kari u bɛɛ lajɛlen na cakɛda min sigilen don n'a bɛ wele ko All Vision ale y'a yira k'a fɔ sa ko i kɔni mana don Inde dugu kɔnɔ k'i bɛ taa sɔrɔ ko u ka musolakaw la ko bin kɔni kɛlen don an mɔgɔ caman ka musolakaw la Inde dugu kɔnɔ Mali kunnafoni show jaban laban ni kunnafoni damadama de kuma an bolo k'a d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka kulomajɔ la n'ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a k'an bɛn an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'i ma